Bazoum ka ciden n'o ye Mohamed Bazoum ye ale ka ciden de nalen filɛ Assimi Goïta fɛ kana nin ɲuman in fɔ ni ko ma kɛ koro tigɛ tɛ dɔn dɛ Niger dɛ Niger min ni Mali kɛlen ka Alassane ka mercenaire 49 minɛ Bazoum ye diɲɛ kan bɛɛ fɔ au début a ko Mali ma ko la junte au pouvoir Bazoum de y'o fɔ Assimi ma a y'o fɔ Assimi sɛgɛ 49 soldats mercenaires minɛlen Bazoum ko c'est absurde ko kuma yɛlɛma don absurdité i b'o dɔn kuma yɛlɛma sɛgɛ Assimi ma kuma Bazoum nana fɔ ko il est probable que Menaka tombe ko terroristes bɛna Menaka minɛ k'a ti mɛn sɛgɛ Assimi ma kuma Bazoum ko Mali armée ni Wagner bɛ ka baara kɛ ko ce n'est pas normal sɛgɛ Assimi ma kuma Bazoum ko laban in na ko terrorisme daga foyi tɛ ale fɛ yen ko tiɲɛni min bɛ ka kɛ k'a bɛ ka bɔ Burkina ni Mali de la ko daga t'ale fɛ yen ko donc k'ale b'a ka jamanadenw hakili sigi ko terrorisme fanga de bɛ Mali la sɛgɛ Assimi ma kuma Bazoum bolibaatɔ ni sendɛgɛ de nana biribara biri ka nin kɛ Assimi ka so kɔnɔ paraw mun de bɛ yen ciden nana ka na fɔ k'a nana ka na Mali sollicité pour une coopération militaire Mali qui travaille avec la junte Mali qui Menaka va tomber Mali qui 49 mercenaires absurdes la junte o bolola ka na coopération militaire la ko ka jɛ ka terrorisme kɛlɛ ala kɛlɛ tɛ wa da fitinin ye duwawu minnu kɛ da barikamaw ko a min na duwawu ninnu minɛna nin ye système Assimi Goïta ye ko n'i ye sɛgɛ kɛ da la ko b'a ye b'a caya a ma sɛgɛ kɛ Bazoum na nin bɛ mun yira e la Silimɛ quel qu'en soit mɔgɔw bɛ min f'i ma k'i lagosi i ka baara kɛta la kun filenna i ka vision i ka objectif i tɛmɛ n'o ye bani la vision l'objectif a tracé i k'a bila n'i sara i den b'a ta o ta den b'a ta ni e ka génération tiɲɛna génération wɛrɛ b'a ta o ta génération b'a ta an bɛ se an seyɔrɔ donc vision durable min yɔrɔ ta yɔrɔ ka jan sisan ko u nakun don reportage ORTM ta b'i bolo wa France 24 ta di an ka ta u yɛrɛ la Modi Salifou ko ale n'a ka délégation k'u nalen bɛ ko kana Bazoum ka salutation amicale teriya foli quoi et depuis quand Bazoum ni Assimi kɛra teri e bɔra o teriya kalama ayiwa parce que ta bɛ wuluku la an b'a faamu ko non ko Niger ni Mali ko les efforts ont toujours été les mêmes k'an bɛ jɛ k'a kɛ kɔrɔlenw ko frontière min b'an ni ɲɔgɔn cɛ 800 km ko donc ko an kan ka ɲɔgɔn ye ko ka kuma ko pour que an ka se ka an ka frontière protéger toujours ko nous sommes ensemble an bɛ jɛ k'a kɛ tiɲɛni t'i y'a la quoi nin kɛlen Bazoum mana Mali la Assimi deli b'a fɔ colonel capitaine Ibrahim y'a kɛ cogo min o kɔlɔlɔ kɛra mun ye u ma Faransi gɛn ka bɔ Burkina donc nin kɛlen Faransi bɛ sigi wa est-ce que Bazoum kɛlen ka mɔgɔ bila ka na Mali la Faransi bɛ sigi wa Macron bɛ sigi wa Macron y'a ka chef d'état-major a y'o ci ka taa Niger ka taa Bazoum ɲininka dara mais nin ye mun ye i bɛ fɛ ka mun de kɛ an ka France 24 lamɛn i ye kuma fama Niger Bazoum ye mɔgɔ bila ka na Assimi fɛ yen dɔrɔn o tile fila Faransi bolila ka na k'u nakun ye mun ye i b'o dɔn ko Thierry Bourka ko u nana ka na lajɛ ko u ka coopération militaire avec le Niger ko ka na lajɛ ko ka na hakili jigin o la et puis ko ka tila k'a fɔ u bɛna taa ka taa patrouille commune kɛ dans la zone de Walam zone des 3 frontières là ko armée nigérienne bɛ combat la ye appuyée par l'armée française
L'armée française était combat là. Niger devait combat là. Appuyé par l'armée française, ce qui est faux, ils ne donnent pas d'appui. D'ailleurs, ils piègent l'armée nigérienne pour faire il y a un partenariat entre la France et le Niger. Donc, la question de la France fait débat maintenant sur les réseaux sociaux et dans les médias. Autant en Goya. Parce que France, il y avait Niger qui a perdu tout là. Bazoum n'a pas le choix. Avec Assimi Goïta, le colonel Ibrahim Ko, ou bien Mi, avec le coup d'état, mais il y a Obikala. C'est inévitable. Bazoum est des femmes, ou des abolis Kounyakana. La France ne peut pas le protéger. Parce que France était au Kama. France armée est dans la Farafina. Nous, c'est des légions étrangères, des mercenaires. Oh, mais nous, on a fait ou tu sont les mercenaires ou sa farafin kama parce que toi ou ka conception na farafin est fou de ani dimogo de kakamba donc an yekoro ou ban en to la pamad manifo mais nous boran chou avec comme ni lumogo chi quoi limogo chou farafin de bete to bolo donc mako foitana donc on a Bazoum ni ngandi e ga a rapport la jedro Bazoum bi moko tigana malla o clé fla France ba ka ministre des armées fene ministre bla kaboli kana kabuli tugu kana et puis bina oui m'ont rappelé que non lui ka bara minga Niger yo lui ka base be check na Niger bino rappelé ou bi kla ka ta seulement yala que zone des trois frontières là kana quoi et puis be ara réseaux sociaux ko rappelé quoi et puis ba rappelé fene ka foko ou bora malla article fla bo dans le même reportage ni ya be dada nyoko ngoro doro iba fam ni hakil la bara don doro iba fam ya le message est bien clair. Oh donc ni nebe oh ibusi sana nga se ibusi ma e ba don yoro mi ni kan kene soro la o bena tula da la bani de ma o be buguni fe e ba don hectare joli tara ka fo kan militaire kelen bina kala hectare keme wolon flan ani binani and do 745 hectares 5 hectares tede 45 hectares tede hectare keme wolon flan o ye dugu joli faralen ɲɔgɔn kan donc o de bina k'an bina kɛ o de kɔnɔ kɔrɔ ye ko kulonkɛ tɛ dɛ mɛ a bɛ kɛ yɔrɔ min na ko Buguni munna Buguni e yɛrɛ bolo munna Buguni tiɲɛna je préfère i ma analyse ko la o yɔrɔnin ne b'i lamɛn mais n'a fɔ i ye dɔrɔn ko a bɛ taa kɛ Buguni munna o ma taa kɛ Mopti c'est la question front dun tɛ yen fo n'a bɔra front tɛ Buguni o munna o bɛ taa kɛ Buguni c'est le fɔ n'i ye dɔ fɔ an ɲɛna n bɛn'o f'i ye n'i y'i jɔ Buguni i ni jamana jumɛn ka surun o ye Kɔdiwari ye n'i y'i jɔ Buguni i ni jamana jumɛn ka surun Guinée b'a la dɔɔnin n'i y'i jɔ Buguni i ni jamana jumɛn wɛrɛ ka surun Côte d'Ivoire an y'o de fɔ Kɔdiwari n'i y'i jɔ Buguni i ni jamana min ka surun Guinée n'i y'i jɔ Buguni i ni jamana min ka surun tuguni c'est le Sénégal le Sénégal aussi un peu oui. N'i y'i jɔ Buguni i ni jamana min ka surun c'est le Burkina ça c'est direct même. Donc Buguni, de par sa position géographique, devient un centre géostratégique national et international pour la sécurité dans le Sahel. Parce que de Buguni, il sait qu'avion part rapidement à Guinée. De Buguni, il sait qu'avion part rapidement à Côte d'Ivoire. De Buguni, il sait qu'avion part rapidement à Sénégal. De Buguni, il sait qu'avion part rapidement à Burkina. Parce que c'est Sikasso, c'est la région de Sikasso, on est Burkina Kassou, on est Côte d'Ivoire Kassou, on est Guinée Kassou, on est Sénégal Kassou, en passant par Buguni ni Sénégal Kassou. Donc, à Kake Yoro mi fenêtre de Buguni, tu peux vite sécuriser Bamako. Ni Albatrosi Willy Buguni, c'est ça. Diamant Manchaye, il va faire Bamako Bechomi. Tu peux vite venir sécuriser Bamako en 5-10 minutes de course. Avion Monundo, Albatros, Sukhoi, drone, Meg, ou tieni keno mani, ou tu sais que un aéroport là, Kawili, un senu base aéroportière là, à la Kangishi, n'a qu'elle pour Torana, à Kabomouye, Domi, Kabi Kenike, avec quelque chose. Abigné? Hein? Un batterie de défense anti-aérienne, Agnemi, ma for Dorokun Labaina. Mais il y a un système
hake ni avion dunan bɛ don i b'a fɔ américains siranna min ɲɛ ta ou bien ni jugu binalen min bɛ wuli k'o kunbɛn donc accident bɛ se ka k'a la bombe dun b'a la ni an y'a sigi Bamakɔ yan ni n'a ko k'a bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ ni bombe b'a la n'a k'a bɛ tiɲɛni kɛ Bamakɔ. Très grave. Donc mɔgɔ min ka kekun i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ tɛna wuli ka bɔ a nɔ la kan ye. Donc il faut faire un système moderne min bɛ kanw permettre k'u mabɔ Bamakɔ jamabama yɔrɔ la mais u bɛ taa yɔrɔ la fɛnɛ yɔrɔ min fɛnɛ ni u tɛna taa kɛ o dugu fɛnɛ kɔnɔ o de la u bɛ taa kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye kɛnɛ fɛrɛlen ye Ala m'an kisi hali ni tiɲɛni bɛ kɛ u wulitɔ ou bien u jigintɔ a kɔlɔlɔ tɛ bonya an ka Sukhoi kelen ma to entraînement na ka bi Gao wa a ma kɛ Ala faranga ye mɔgɔ dɔw ma risque ta ka taa bombe bɔ a la Ala k'an kisi n'a bombe kun explosera ye k'an ni sow cogoya lajɛ Gao kɛ. Donc au de 700 hectares in bila kun ye pour que avion sugu bɛɛ bɛ se ka jigin avion jigiyɔrɔ aéroport ni fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ siraw bɛna dilan développement bɛna kɛ courant bɛ taa fan bɛɛ infrastructure bɛna taa kɛ yɔrɔ bɛɛ la ye donc Buguni devient Buguba. C'est clair. Buguni kɛra Buguba ye koyi. Non, c'est clair. Ni nin farala lithium kan ayiwa kabi kelen Bugunikaw an bɛɛ bɛ bɔ ye dɛ. On est tous des Bouguniens. Diamant kuma fara de. Diamant B, o yera Bouguni, lithium B. Oh, ni centre ultra moderne de l'armée au fɛnɛ bɛ ka taa kɛ Bouguni. An bɛɛ da sɛ ye dɛ, Bouguni da sɛ. Ni cɛ o cɛ i jɔ an ye, an tatɔ Bouguni n kɛlen Buguba ye, cɛ o cɛ ma n'i jɔ an ye. An bɛ coup de vola d'i ma, i bɛ jigin dingɛ kɔrɔ dɛ. Oh voilà. Bouguni ka surun Bamako la. Bouguni ka surun Sikaso la. Buguni ka surun Segu la sanfɛ quoi Buguni ka surun Nara la Buguni bi ka surun Kayi la ka taa Sénégal Buguni ka surun Guinée la Buguni ka surun Burkina la Buguni ka surun Côte d'Ivoire là. Donc voilà, Buguni devient un pôle d'attraction min bɛ bɛɛ sama ka na dɔgɔtɔrɔsow bɛ na na fɛnbaw bɛ na na hôpitaux bɛ na na fɛnbaw bɛ na na. Donc voilà le plan pour le Mali. On était Buguni n'an bɔra Buguni phase dɔ wɛrɛ bɛ yen min fɛnɛ bɛ na au niveau du centre. Donc n'o kɛra centre la i bɛ se k'i to centre fɛnɛ sira fɛ parce que Buguni i bɛ Burkina yɔrɔ min na sɔrɔ ani Côte d'Ivoire yɔrɔ min na sɔrɔ n'i nana centre la zone des 3 frontières la i bɛ Burkina yɔrɔ wɛrɛ la sɔrɔ min fɛnɛ n'o tɛ kelen ye. Mopti niveau ninnu. Voilà, Mopti niveau ninnu. I bɛ se k'i to yen ka Niger fɛnɛ lasɔrɔ i bɛ se k'i to yen ka jamana wɛrɛ min bɛ Burkina i bɛ se k'o lasɔrɔ tuguni. Donc Burkina, Niger ani Mali fan tɔw i bɛ se k'olu lasɔrɔ k'olu lakana Douanza ninnu ka taa Yuwaru ninnu na i bɛ se k'olu lakana. O ye pôle d'attraction filanan ye. Pôle d'attraction sabanan o bɛna taa kɛ kɔrɔn fɛ o de baaraw bɛ sen na i y'a ye. Yen commandant de zone ye mission kɛ o mission de prospection o projet de bɛ sen na donc nord fɛnɛ ni ɲɔgɔnna ba de bɛ taa kɛ pour que ka taa Algérie fan fɛ ka taa Mauritanie fan fɛ ka taa Niger fan fɛ le Sahel an bɛ se k'a contrôler cogo min an taara drone de au sud au centre et au nord o ye Mali ka système de défense de renforcer, on devient un pays respecté. Et à faamu sisan k'a fɔ Assimi Goïta ni Colonel Sadio ka vision ni Modibo Keïta tati kelen ye wa. Amélioration de b'u ta la kosɛbɛ. U ka vision ka bon ni o ye siɲɛ 1000. Parce que olu ɲɛ bɛ Mali la i b'a fɔ Algérie, olu ɲɛ bɛ Mali la i b'a fɔ Chine, olu ɲɛ bɛ Mali la i b'a fɔ Russie, i b'a fɔ l'Afrique du Sud, i b'a fɔ le Maroc. Olu b'o baara de la. Donc c'est cette vision futuriste. Ka ko ɲini fɔ yɔrɔ jan parce que n'i b'a fɛ ka avancer vraiment e bɛ fɛ ka gabakurun fili i ka taa yɔrɔ jan i b'i jan kosɛbɛ i bɛ fanga bɔ kosɛbɛ k'a fili fɔ yɔrɔ jan ça te permet d'avancer. Donc c'est cette vision là, vision à court terme, à moyen terme et à long terme au début. Court terme ye minɛnsan opérationnel gara kɛlɛ yen fɛ mais moyen terme ye min filɛ ka daminɛ nin ye. Long terme ye ni an bi san 10 san 20 san 30 san 40 san 50 sɔrɔ Mali bɛ kɛ puissance militaire mondiale ye a bɛ se ka kɛ parce que a sɔrɔ b'an bolo. CFA ko tɛ dɛ n y'a f'i ye o tɛ wari ye a sɔrɔ b'an bolo o de ye lithium min fɔ
i ye magnésium min fɔ i ye jama min fɔ i ye sanu min fɔ i ye uranium min fɔ i ye gazi min fɔ i ye pétrole min fɔ o yɛrɛ bɛɛ to yen a sɔrɔ b'an bolo parce que dugukolo sɛnɛ l'agriculture et l'agroalimentaire a sɔrɔ bɛ an bolo o dɔrɔn na ala y'o d'an ma a sɔrɔ b'an bolo ji dɔrɔn na mini ji dɔrɔn na ala y'o d'an ma l'eau douce donc on peut être tout ce qu'on veut dans la vie an bɛ se ka kɛ pays puissanniba ye an bɛ se ka na ni savants ni connaisseurs ye an b'u san ka na i b'a fɔ Russie Amérique dɔnnikɛlaw san cogo min bombe atomique expérience ka na n'a ye ka tila k'a améliorer ka sarmati dilan ka tɛmɛ k'a fɔri ka tɛmɛ américains ta kan Mali bɛ se k'o kɛ bi o Russie bɛ cogo min an bɛ se ka kɛ ten o mun na parce que mun ye Russie kɛ ten dirigeant ɲuman fɔlɔ ani vision filanan o ye sɔrɔ ye sabanan o ye jamanaden ɲumanw ye minnu ye dirigeants hakilinaw su o de kama nous sommes importants dans la chaîne parce que dirigeant ɲuman fɔ anw ka mɔgɔw hakili la yɛlɛ ka dirigeant ɲumanw jira u la minnu bɛ ka jamana sini labɛn k'an kɛ i n'a fɔ Russie hali n'a ma ko Russie la an kɔni bɛ kɛ i n'a fɔ on va ressembler à la Russie i n'a fɔ quoi an b'a fɔ an bɛ ko Russie la dɛ mais on va être comme on va ressembler à la Russie i n'a fɔ Russie Russie y'a ta kɛ ni mun ye a ka pétrole n'a ka gazi a n'a ka blé bon anw dun pétrole ni gazi o b'anw bolo sanu bɛ anw bolo lithium b'anw bolo uranium b'anw bolo ani blé bi sɛnɛ yɔrɔ min na Russie o baden de b'anw bolo an ka blé sɛnɛ yɔrɔ ka bon ni Russie ta ye Tombouctou le système Fagibine n'i ye blé sɛnɛ an bɛna blé porter k'a kɛ bateau kɔnɔ ka taa di Poutine ma mais bi anw de sigi mɛ ka Poutine ka blé kɔnɔ maintenant baara ni jija ni cɛsiri de bɛna anw permettre k'o objectif atteint pour k'an ka taa ɲɛ. Donc voilà la vision future du Mali. Ni Mali tora kɔ n'i y'a ye bi farafinna ma développé parce que vision kelen tɛ yen Mali ma développé parce que vision kelen tɛ yen Sylvain ni tubabu ko ko an bɛ taa nin yɔrɔ in na an bɛ taa Mopti ko sɔrɔ bɛ yen an bɛ taa an sen na ou bien an bɛ ŋunuma ka taa Mopti tɔkɛ bi a taama ka bɔ Bamako a bɛ ŋunumali la ou bien a bɛ k'i tɛrɛku n'a sera fana i b'a sɔrɔ a bɛ dɛsɛ ale b'i sa ye ale denw ani a denfilanw olu bɛna ka na sira ta fana u b'u tɛrɛku ka taa k'u tɛrɛku n'u sera Kɔnɔbugu olu b'i sa ye olu fana denw bɛna sira ta k'u tɛrɛku fo ka se Segu olu b'i sa ye olu denw fana bɛna sira ta o génération wɛrɛ bɛna sira ta k'u tɛrɛku fo ka se San u b'i sa ye olu denw fana bɛna sira ta k'u tɛrɛku olu b'i sa tɛnɛ olu denw fana bɛna sira ta k'u tɛrɛku olu b'i don Mopti. Ça fait combien de générations? 5 à 6 générations. Mais u sera Mopti sɔrɔ bi objectif atteint a ma atteint mais Mali e b'a dɔn Mali bɛ min kɛ yan génération Modibo Keita olu bɛ sira ta n'olu sera fana olu bɛ bɔ yen génération Musa Traoré olu b'a fɔ non n'i bɛ taa Mopti kɔni o man teli an ka taa ɲɔnɔ fɛ olu bɛ na sira ta olu bɛ to ɲɔnɔ olu bɛ sɛgɛn u bɛ to yen u b'a fɔ non ɲɔnɔndalaw aw man kɛkun an ka taa Kayi sira fɛ n'i taara Jema i b'i to yen k'i munumunu ka taa ɲɔnɔ ka sɔrɔ ka taa Mopti olu bɛ sira ta olu bɛ to yen aya génération minnu kɔfɛ u b'a fɔ non Mopti talaw yɛrɛ olu bɛ diɲɛ kalama mun de bɛ Mopti an ka taa Kayi olu bɛ sira ta olu bɛ to sira u bɛ sa Jema u bɛ to yen Mali filɛ Modibo ye sira min ta 8 ans Musa nana Modibo ka sira bila Musa ye sira min ta 23 ans démocratie nana Alpha ye o bila Alpha ye sira min ta pendant 10 ans ATT nana ATT o bila ATT ye sira min ta pendant 10 ans IBK nana IBK o sira bila a lajɛ ni Mopti t'a don est-ce que an bɛ se wa an bɛ se cogo di mais parce que vision tɛ jamana ma fara ɲɔgɔn kan ka kunfilenna ta ka vision dilan min bɛ jamana marabaaw obligé ka don vision sira fɛ i b'a fɔ ANC bɛ cogo min na Afrique du Sud kɛlen ka apartheid kɛlɛ i b'a fɔ le PPC Parti populaire chinois bɛ cogo min waati min ni Mao Tse-tung ye développement jira Chine na u ye sira de ta ka vision in ta maa si tɛ se k'a bila n'i ye président ye n'i ko k'i b'a sira bila u b'i destituer ka bɔ yen i b'a fɔ Algérie bɛ cogo min na n'i ye président ye ni jamana ni a ka parti min ni vision b'o bolo ka jamana mara n'i ye sira min ta jamana ye sira min ta n'i ko i b'a bila ka taa ni sira wɛrɛ olu de b'e bila ka bin ils vont te destituer
L'Afrique du Sud n'a pas destitué Jacob Zuma. Président Ouaretebi, ou bien Camille destitué parce que la vision des Sud-Africains ni au blanc, c'est le parti qui était destitué. C'est clair. Russie Betty, Chine Betty, les États-Unis d'Amérique, la vision, il va sur le moment où le président qu'on fait, au lieu de la vision, ni président qui va se rappeler, président est destitué, ou va faire. Mon John Kennedy fera. John Kennedy a fara parce que oui vision minge ka fo farafin te valoriser ande da ele ka hinɛ lase diɲɛ ma John Kennedy nana kana o sirabla u ye mɔgɔ sara olu yɛrɛ minnu bɛ i bila vision sira kan u y'a ye n'u y'a destitué bɔ bɛ k'u kɔrɔ kalama u ye mɔgɔ bila k'a faga publiquement wa a faga ni kɛcogo États-Unis ni jamanaba ye hali sini a ɲɛma dɔn parce que jamana bɛ minnu bolo olu de y'a faga. C'est la vision. Allez faire la mort, on vision continue. Au des États-Unis, une puissance. Au des Chine, une puissance. Au des Afrique du Sud, une puissance. Au des Algérie, une puissance. Au des Maroc, une puissance. Si le Mali veut être une puissance, on a une vision clé. Car vision continue. N'agno que pendant 20 ans, 30 ans, 40 ans, 60 ans, le Mali va être plus puissant que tous ces pays. En mettant Saraka de l'Euro, on a passé fin mambolo katemoka. Non, c'est clair. Allah ka famille ko nyanda. Ni oye Mohamed Bazoum ka